Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nebo tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme sirin falilo amun الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولا علبني كنني سي akani shehu tola no ya ambela jelenga shehu Falumbake depuis bare mbedam na fe domna wasro la ayake na ka ngani ade ayake alaka sone en sokoro fofu tikala adoma dumini chaya sigi ondube sono mso bebi je ko dunyo fe ko be mangali rajab no Falumbake ka mauludi kana senye fe anana kalamu do ala no ka qur'ano jigi kamina makale ka salongo na fuka na si tukene erema alhamdulillah ala sona ka akobonya ka ke inafo anyabala togomna baro bara dabora ala ka mo jiji ubi sangorota odi ablani kenenga mado ni ala e shawre asi joga shawre kono o fana bina bunya nini sabu ayadam ni ala ka ambe ala ka mo ku mushiria moti mo jeya ani ala chela nga amatogo nyine ala atika dabon na tawere kama ku mo godo bina fenya le kile ne bijo ni musagani be mo shita kala mani ala te ani awike amu nyana ebina do de la ka fo barani ayada wala kama onana ambe sigil fanana andalen do ala fana darana fana sego yemi o yeni ne ka faraka nga jega ni do ni nyana ma no fe amela de ala ka ke ani aw bela jile bulu dalbi ahmed ale de bangina ka benini abena to kalo ma o 27 juin 1888 akera Dar Salam awa aso segina katala ka hinena okera utikalo klishigi le 6 août 1968 okera Touba dine jedura dodo bamananga mano ba foti dine cheba dodo no islamia dine chewe minun doni no Senegal jamana konana khalifa flana fana do no ye Serigne Touba Ahmed Bamba ka siraka o khalifa flana o de kera ali sabu anya fa bangina 1888 kera khalifa e afano na khalifa flana au 1945 foka na se 1968 mani ayre fatura ka keni oyi ali Sheikh Ahmed Bamba o dendedo mi abfo sirama ko mouridisme au fondateur de Ahmed Bamba Mohamed Fallou Mbake abade sokna awa busoy o bora Touba dollar mi don magadoué min donendo Sénégal konana kerengere ma Touba a don magabaw na almambaw chama bora o dun fana konana abagina ka beni arajaba kile mugan wolomble kira ka sanayele do nafo yebi togobina abagina ka kayni odi juin kalo ni 1888 la juin kalo mi na bangeno la 27 o bena o san arajaba kalo kile mugan ani wolomble de ma ori kama o do nona abeni laben nona ke ka kayni oyi Serigne Falumbake aye Qur'ane chama sebe afano la no ye ka Qur'ane re sebe abulu la she chama ayoke mogo mindo foni siri tuno kasoro ale de kalifai miliaru chama ne tumeteme aka boloka me aba bela jelendo
diinɛ jɔliw la i n'a fɔ misirijɔw o n'a ɲɔgɔnnaw u ka tuba misiriba yɛrɛ jɔli ani a dafali la a jɔdaba kɛra o la a yɛrɛ kunna nafolo la a ye Ala ka wele jaabi ka sigi Ala ma ka sɔrɔ la miliyariw a y'o tigiya kɛ mais a sara ka min to tiɲɛ ye a denw bolo o bɛnna CFA wari 800 000 francs ma n'o ye 100 ani 60 a sara k'o de to ale ka hakɛ la ani a ye nafolotigiya min kɛ mɔgɔ min ye miliyari mara k'o ka sa ka 800 000 to a den caman bolo i bɛna dɔn nafolo in tun mara yɔrɔ tɛ a tigɛ kɔnɔna ye a bɛna cogo min na a b'a bila ka taa o sira fɛ ale yɛrɛ fana denkɛ kɔrɔbalen u b'a fɔ ma ko Modu Buso Jɛngɛ ayiwa o fana ye jɔyɔrɔba kɛ a wolofa ni nɔ na k'a ka baaraw caman lajigi a seko bɛɛ lajɛlen na ale y'o kɛ a kɛra sababu ye dugu caman bɛ yen nɔ ka diinɛ yɛrɛ don yen o dugu sabati ka diinɛ don a kɔnɔna yɛrɛ la ka dugu bɛɛ kɛ diinɛ dugu ye a y'olu caman fana kɛ a ka ɲɛnɛmaya la Senegal jamana kɔnɔna na i n'a fɔ dugu dɔ bɛ Senegal ko Ndidi 1913 la a ye o sigi ni ko dugu tubi o kɔfɛ Bogerel o kɛra 1914 la a ye o dugu ninnu caman de kɛ a ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔna na wala ni dakuruɲa fila de tun bɛ an fɛ yanni an bɛ don conférence kɔnɔna na. min lisani yafqahu qawli rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين أمبدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah an bɛ Alahu Taala fo an bɛ Alahu Taala barikada ni kɛnɛ in sigiba an b'a fo an b'a barikada sababu ɲuman minnu kɛra anw yɛrɛ lasebaga ye kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada ka lamɛnnikɛlaw fo k'u barikada alhamdulillah an ka sirifkɛ bɔra ka kuma min fɔ a bɛ fɔ nin de la ko wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna ni adamadenw kan ka fadenya kɛ ɲɔgɔn na aw kan ka fadenya kɛ ɲɔgɔn na kow la ko minnu bɛ yen n'olu ye Ala kow ye a y'a yira k'a fɔ an balimakɛ ye nin kɛnɛ in sigi a ka seku o ka mawuludu kama anw ni Senegali frontière b'a ni ɲɔgɔn cɛ nka siga t'a la an kan ka fadenya Senegali kaw la fɛn min na an ma se ka kow la fiyewu o ye karamɔgɔw minɛ cogo ani karamɔgɔ yira cogo ye a y'o kuma min fɔ alhamdulillah a ye sababa de fɔ nka Alahu Taala ye mɔgɔ o mɔgɔ da Alahu Taala ma mɔgɔ kelen bila sanfɛ k'u da i fɛn bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ne de bɛ mɔgɔw ɲɛ ko bɛɛ la Ala m'o di mɔgɔ ma dɛ maa si tɛ yen k'i bɛ se ka diɲɛ bɛɛ dan fɛn bɛɛ la ayi n'i ye mɔgɔw dan yɔrɔnin min na ko dɔ la u b'i dan o sina na n'i ko ne ka jan dugu bɛɛ ye o yɔrɔnin bɛɛ dugu bɛɛ fana b'a fɔ an y'i yɛrɛ dan ni surunya kuku da la sisan e de bɛ kɛ dernier ye bari an bɛɛ ka surun ka tɛmɛ i kan e bɛ se ka janya kuku ta ka tila ka surunya kuku ta wa n'i y'i bolo kɔrɔta ko ne de ka bon dugu mɔgɔ bɛɛ ye o b'a fɔ ko ɔhɔn n'i ye pasalenya kuku da sisan i bɛ kɛ dernier ye an b'i dan o la e bɛ se ka belebeleya kuku sɔrɔ ka tila ka pasalenya kuku sɔrɔ wa o tuma na Alahu Taala ma mɔgɔ si da k'i bila mɔgɔw ɲɛ ko bɛɛ la ka taa i bɛ ɲɛfɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ cɛmancɛ la yɔrɔ dɔ la i bɛ kɔfɛ yɔrɔ dɔ la anw ka jamana ye n'o ye Mali ye Ala ye Mali bila ɲɛfɛ fɛn dɔw la minɛ yeelen ani énergie a caman bɛ bɔ an fɛ Mali la yan dɛ karamɔgɔkɛba min bɛ ka fɔ nin ye ko Sheikh Ahmadu Bamba ni ne ma ɲinɛ ni ne ma fili maliyɛn de don ni a yɛrɛbakun ma kɛ maliyɛn a fa kɔni ye maliyɛn
kɔrɔ ye buruju in bɛ bɔ yan o n'a ɲɔgɔn caman laminiw na k'a fɔ mɔgɔ minnu ka koba laseli bɔ yɔrɔ tɛ Mali ye a sabati yɔrɔ kɔni jubaju dɔ bɛ taa kɛ Mali ye an bɛ ɲɛfɛ o yɔrɔ la nka Serifikɛ bɔra ka yɔrɔ min fɔ koba sɔrɔli tɛ o a minɛcogo Ala ma an kelen kɛ sanfɛmɔgɔ ye Kudayi n'a y'an sɔn fɛnw laseli bɔ yɔrɔ la peut-être i b'a sɔrɔ a y'an diɲɛ a minɛko ɲuman na o ɲɔgɔnna dɔ b'anw ka bamanankan na kɔrɔlen ko segu ni ŋana ma ban nka segu ni ŋana tɛ ku dɛ o kumana Mali kɔni kɔnɔ belebelew ma ban Mali la nka Maliyɛn yɛrɛ ni belebele tɛ ku ko ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kobatigiw sɛgɛ b'u nɔfɛ o ye diɲɛ taabolo kɔrɔ ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na n'i b'i ɲɛfɛ i bɛ sen mankan mɛn nka bolofa bɛ Mali ta kan dɛ e de ka kɛ yirisunba ye Mali kɔnɔ ko mɔgɔ fila bɛ se ka sigi e suma na ni o yiri ma ben ka bɛɛ bila tile la Maliyɛn tɛ lafiya o de kama an kan ka ɲɛ ta an kɛrɛfɛ mɔgɔw fɛ sa ka fadenya u fɛ fɛn dɔw la n'an fadenya u fɛ fɛn dɔw la Ala ye fɛnba minnu d'a ma minɛcogo ɲuman an k'an ɲɛ ta an tɛna se ka kow la a bɛɛ la bari Ala yɛrɛ tɛ sɔn ka mɔgɔ kelen bila bɛɛ ɲɛfɛ ko bɛɛ la nka n'i ɲɛ ta mɔgɔw ma bamananw ko n'i ye wali to dun o k'an ka walada dɔ d'i ma i yɛrɛ ta tobi cogo la e ye wali to dun o n'a dilanna cogo min na o k'an ka walada dɔ d'i yɛrɛ ma i yɛrɛ ka se i ta na dilan cogo la o nka ne ye wali to dun ninnu ka na ka di dɛ ninnu ka na ka di e sɔrɔ dan'a ma ninnu ka na ka di e yɛrɛ ta dilan cogo ɲuman i ma se k'o walada sɔrɔ i kɛra hakili dɔgɔma ye dɛ Ala k'an kisi o ma o tumana ko yɛrɛ ti kɛ ni sababu tɛ Maliyɛnw bɛ ɲɛfɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na hali mɔgɔ ɲuman lakari yɛrɛ o spécialité bɛ Maliyɛn na kosɛbɛ ka maaba ye ten dɔrɔn k'a fiɲɛ bɔ n'i da ye k'a lagosi k'a saboter k'a bɔ alamɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ Maliyɛn bɛ ɲɛfɛ o fana na koyi o de la belebelew bɛ bɔ an fɛ yan nka belebele yɛrɛ dɔgɔyali k'a jasi k'a saboter o fana o yɛrɛ surusu bɛna taa Mali la maaba ko laseli bɛ taa Mali la cogo min na maaba lagosi ni maaba dɔgɔya o fana laseli bɛ bɔ an fɛ yan an kan k'a lajɛ ka fu de siri o yɔrɔ dɔw la sa ni Ala y'i sɔn diɲɛ ni Ala ka sɔn ye Maliba an t'a to Malibaya la sa an kana kɛ Malinin ye bilen dɛ nka Maliyɛn dɔw de bɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɛ wuli belebele o belebele mana fɔ Mali kɔnɔ olu fana ka spécialité o tigilamɔgɔw lagosili lamini mɔgɔw bɛna maabaya laseli ta yan cogo min na maaba dɔgɔya fana o laseli bɛna ta Mali la yan karamɔgɔba si tɛ wuli ni Maliyɛnw de ma k'o lagosibaga ye wɔkulɔntigi don batutatigi don jo de b'a bolo boli de b'a bolo o fana laseli tɔw fana bɛna o kalan an fɛ yan Mali la an b'an ka diɲɛ n'o de ye ni Mali kɛra belebelew ka surusu ye belebelew ladonni n'an ma se ka k'o surusu ye an kana na kɛ u jagali fana surusu ye o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye na Ala ka hakili ɲuman d'an ma o kumana sisan ne ka dakuruɲɛ damadɔ bɛna boli fɛn min kan o ye an bɛ ko min na buna adamaden yɛrɛ bɛ ko o ko la i k'i ka ko in dɔn o b'a to i ka ko minɛcogo bɛ ɲɛ i yɛrɛ bolo nka n'i bɛ ko kunna e tɛ ko min yɛrɛ laseli dɔn ni kalabanci dɔ nana don min na ka n'i ɲininka a dalilu la n'i ma se k'a dalilu fɔ n'o nɛn jara ka tɛmɛ i ta kan o ka nkalon bɛ laban k'i ka tiɲɛ bi dɛ o tuma anw bɛ ko minnu na nin ye ko maaba bonya o de ye Alakira ka sunna ye o de ye Ala yɛrɛ ka sunna ye maabaw nɔ k'o ɲɛnɛmaya o ye Ala ka sunna ye fɔlɔ ka sɔrɔ kira yɛrɛ ma na wa silamɛya yɛrɛ sigilen bɛ maabaw bonyani kan ka maabaw nɔ ɲɛnɛmaya ni mɔgɔ min misali minɛ an bɛ bɔ yan ko an bɛ taa hiji la an bɛ taa mun de la hiji la ka taa maabaw nɔ ɲɛnɛmaya tɛ wa ni hiji don alikaba min bɛ Mali yen nɔ o ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ Mali la o bɛ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ mais mɔgɔ min ye alikaba jɔ o bolo ni mɔgɔ tɔw bolo tɛ kelen ye o sow bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na misiriw bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na nka Ala ka maaba dɔ min jɛnna fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ k'a to Alahu Taala ma o nɔ ɲɛnɛmayali makantaga t'o de ye n'i taara Maka ko a bɛ taa Safa ni Marwa boli
Safa ni Marwa be ka boli mun kan ko mɔgɔ ba dɔ ka kɛwale de bɛ yan an k'a ɲɛnɛmaya nɔ kana na tunu an bɛ taa Zamzam ji min ko maa ba dɔ ka kɛwale de bɛ yan o nɔ kana na tunu maa ba dɔ ka kɛwale bɛ yen a ye mun de kɛ a ma Ala ko yɛrɛ kɛ koyi a ŋaniya kun ye Ala ko ye nka yɛrɛ ɲini baaraw de tun don an bɛ taa ka taa Safa ni Marwa boli Safa ni Marwa boli kun ye jumɛn ye ko muso dɔ de sɔnna Ala ye ka koto Ala Ta'ala ta la ka koto furu ɲɔgɔn ta la a cɛ ko a ka sigi yan Nabila Ibrahima b'a sigi yen don min na so tɛ yen kɔ tɛ yen kɔlɔn tɛ yen forokoni fila dɔrɔn kelen falen bɛ ji la kelen falen don tamaro la a ko a muso ma a ka sigi kungo kɔnɔ yan de muso y'a ɲininka yala Ala de ko ten wa a ko ɔhɔ Ala de ko ten a ko bon an ti tiɲɛ Ala ɲɛnɛ yan cɛ labana k'i kɔ don a bɛ taa ka muso to yen foyi t'a bolo foroko ɲɛ kelen tamaro foroko ɲɛ kelen ji muso m'a fɔ yanni i ka taga so jɔ fɔlɔ i ka n bila o kɔnɔ a ma o fɔ yanni i ka taa kɔlɔn segin fɔlɔ ka duma a ma o fɔ a ko ni Ala de ko an ka bila yan ka ban o tuma na an tɛna tiɲɛ Ala ɲɛnɛ a y'i sigi yen nɔ o tuma na foroko ɲɛ kelen ji foroko ɲɛ kelen tamaro don o don dɔ bɛ ta ka bɔ a la fɛn tɛ fara a kan a bɛ ban de wa a tɛ ban a bɛ ban o tuma na a ma tɛmɛ waatini damadɔ kan foroko ɲɛ kelen ji banna tuma min na ni ji banna don musow ko Ala de ko an ka bila yan wa an ti tiɲɛ o Ala ɲɛnɛ kabini ji tɔ tɛ tɛmɛ lɔgɔkun kelen kan a sigilen bɛ ko Ala min ko an ka bila yan an ti tiɲɛ Ala ɲɛnɛ ji tɔ tɛna tɛmɛ tile 3 kan muso ma geste foyi kɛ ko Ala min ko an ka bila yan an ti tiɲɛ o Ala ɲɛnɛ ji tɔ tɛ tɛmɛ sini kan a sigilen bɛ ko Ala min ko an ka bila yan an ti tiɲɛ o ɲɛnɛ kana ji min k'a ban a sigilen bɛ ko Ala min ko an ka bila yan an ti tiɲɛ o yɛrɛ o Ala ɲɛnɛ a sigilen bɛ cɛ ka bila yɔrɔ la kana tile kelen kɛ a ma ji sɔrɔ ka min ka tile 2 kɛ a ma ji sɔrɔ ka min minɔgɔ guanna a yɛrɛ la ka minɔgɔ guan den na den nana don lihalaya dɔw kɔnɔ min bɛ yen n'o bɛ tɔɔrɔ ko fɔ a ko kuma na ne kɔni dalen don Ala min ko an ka bila yan Ala ka magɛn bɛ sira la nka peut-être Ala mago b'a la adamaden yɛrɛ ka lamagalamaga dɔ kɛ i b'a sɔrɔ Ala b'a fɛ ne ka lamagalamaga dɔ kɛ o ɲɔgɔn bɛ kɛ o don min na Ala Ta'ala y'a fɔ Ayuba ko a bɛ Ayuba ka bana kɛnɛya a ko Ayuba yɛrɛ ka geste dɔ kɛ n bɛ se k'i dɛmɛ dɛ mais i sen kɔrɔta dɔrɔn i k'a gosi duguma ji bɛ bɔ don min na an ba Mariyama bɛna jigin Nabila Isa la tindimi wulila fɛ min k'a ye Ala wele Ala ko n bɛ se ka geste kɛ n bɛ se k'i dɛmɛ mais e ka sababuya dɔ kɛ tamaro jukuru in minɛ dɔrɔn i k'a yigiyigi n'i y'a yigiyigi o ye ta bɔlen a la tamaro den mɔnen bɛ jigin i kan sisan n bɛ se k'a kɛ dɛ nka n b'a fɛ e ka sababu lamaga o fana an ba Mariyama ye tamaro jukuru minɛ k'a yigiyigi Ala ka sebaya kɔnɔ tamaro den mɔnen jiginna Ayuba fɛnɛ bana gɛlɛyara tuma min na Ala ko n bɛ se ka n tulo ma kɛ mais n mago bɛ i ka sababu lamaga o tuma sen kɔrɔ ta dɔrɔn k'a jigin duguma a y'a sen kɔrɔ ta ka jigin duguma dɔrɔn ji bɔra yen o ji kɛra bana fura ye o tuma na an ba Sarata ka jɔnmuso n'o ye Hajara ye a ko Ala bɛna ne tulo ma kɛ mais laala i b'a sɔrɔ Ala b'a fɛ ne yɛrɛ ka lamaga dɔ de kɛ o tuma na ne bɛna mun kɛ n tɛna se ka kɔlɔn jigin n bɛ wuli ka jɔ ni n ye mɔgɔ dɔ tɛmɛtɔla ye n b'o wele i b'a sɔrɔ ji bɛ dɔ bolo o tɛmɛtɔla bɛna nin yɔrɔ in na ne b'o wele o bɛna ji di yan o de jiginna musokɔrɔba kɔnɔ a wulila a ye diɲɛ seleke 4 lajɛ a ma jitigi ye a ko o tuma na to n ka yɛlɛ kulu sanfɛ a yɛlɛnna Saba kulu sanfɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛ a ma jitigi ye a ko o tuma na to n ka taa Marwa kulu sanfɛ a taara Marwa kulu sanfɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛ a ma jitigi ye a ko to n ka segin ka taa n bɔra yɔrɔ fɔlɔ min na n'o ye Safa kulu ye a taara ka taa yen ka diɲɛ seleke 4 lajɛ a ma jitigi ye a ko to n ka segin ka taa Marwa kulu lajɛ a seginna ka taa jɔ Marwa kulu la ka diɲɛ seleke 4 lajɛ a ma jitigi ye a ko n ka segin ka taa Safa kulu kelen in na muso ye taa ni ka segin siɲɛ 7 de kɛ a jigi b'a kan sisan b'a sɔrɔ Ala ka dɛmɛ bɛ sira la ka na n'a taara yan n'a ye diɲɛ seleke 4 lajɛ n'a ma jitigi ye a bɛ segin ka taa kulu 2 na n'a ye diɲɛ seleke 4 lajɛ n'a ma jitigi ye a bɛ segin ka taa kulu fɔlɔ in na siɲɛ 7 dafara tuma min na ko to n ka taa lajɛ n'a sɔrɔ minɔgɔ yɛrɛ ma den faga ja Ala ka dɛmɛ fɔra ale kɔ ale ye taali min kɛ
den daleme yoro mina ji fudi la den sen koro annana minge aya soro ja kabina le tara ji bora fo ji bala ji bi nyinga woyo kaba o kuma na ka soro ka perenji kuna ko zam ko ji kana yere kede ko aka faranyonga zam faranyonga aka soro kana ji de ta ka ka forko fa bita ko ni nyina sa o mana on beta maga ambita munde ke ala jon ala nyasranya ba o etani nga segi minke chien wolonfla amake ala no fede akera ala ka jigen kono me atumi ka jide nyini oho muya ke ala ka jigen kono abi ka jide nyini ala ko kana na tunu foka se jigen wulima furu muso nyuma on ka se ka don ni ye koto ala tala ka koto i chetala hal ni uyi bla tasma kami chela ala bi jibo ala ka dima o kuma na mi ta hiji la mo boli mununke ala te safa kulula ala te marwa kulula me ni jume ko mo nyuma no kana na tuma ka ke wale kana na tuma o kuma na on bi mauludu kene minu sigi nunu nyogona do e bita hiji la ko bita setane bon e akila setane mine me ka bla yoro do la yima aha do hakila ko setane de ben e ba ya do mana taka setane bon yoro la hal ka bakuru misenin tu zuzu made o ba fa ko be ka bakuru kuma ba de woloma olu era ka jete kon na ne be bone be jigi setane ngambi wa do be fu bi daju ko ni miseni ke ni ka bakuru fi kata tanga ding setane tein ai setane jolento yoro la ko yi wala da de be bolo ko ni ala mogo do de asera ka jiye fembe ko ala taala jatika kama hali ayere ni kumbina kana kuma mina mogo do nana walma sababu jugu do nana kana faye ibi ka ta sera mina ni mito ala de deviation ke itu ko mbi fa ko kata ni tari fa no feta ifa bila ifa de o kuma sera devier iki dugo wala sai ni nga kishi ako ma ebine ni kishili no fe iba fa kana ka danga dende ne fa oni ala farale mana ka mima ne ko ko ka ndugo sisa ni ne fa ka laidu ma nye o tine ka le ka danga dia sorowa nte e asegeda kana ko cheite saya do de ni kele ne bi la ni ya to ni kele bora bi to ala de o yoron ba ka bakuru ta yabo o kona nan tara hiji la mi ta ka to bon o ye muende ko mogo nyuma no kana na tunu min sera ka jiye ko ka jiye ayre ni ko ala kama masala doni kama an kana to no ka tunu nga joye ni ndi ala ye ni bedi ka so kira Muhammadu mana folon kira Muhammadu nane ala ko ni mogo nyuma no awu nyene maya akana na tunu o kira Muhammadu nale ala taala yere nana mu faire Allah ta'ala ko wallazina amanu bihi wa azzaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu amega fobi ko ami tugala kira de nofe ala kira ka kewale ay minka ngo ke ama minka ngo ke ko elitibao ko in kuntum tuhibuna la fattabi'uni yuhibbukum law ay tugala ko ni be ala nofe bi tugala ko ni be ala nofe tugala ko e be tugala ko yani ka tugala ko ala e fe lo de fo ni tuguna Allah ta'ala ko ka toro sharti ma dafa ika ala kira nofe tugu te fo yin abe mauludu ka ala kira make ay tugala kira ka keta nofe ka tugala kira ka keta nofe ala kira ka keta bi soro mauludu de bi kon ala kira ka keta nye mauludu e jme yani ka seli ngo sharti do de be seli la folon ni mogo min ko mina seli ite seli ta folon wa ni ma seli ta ni seli la ika seli be fenye wa ati fenye iti joki nyeshin koroma folon wa ni ma joka nyeshin koroma ni seli la ika seli be fenye wa ati fenye wa ni ko ibe ala kira la degi yani ka ala kira la degi fendo de bi kon ala kira la degi linye ni mo ke ka ala kira la degi te foyenye o fen men ala ye min fo kurane kono fa lezina amanu bi e yere ka dala kira ina folonde e ka dala folonge en ni ma dala ne ko ke ba la degi e ka la degi li bi fenye wa abina fo occidentaux munu me ka islamia jugo nyuma tata ala kira ka kuma anaka sira minnu be ayo dama adamadiya ke tugo ni mogo ya ke tugo ni ladira ke tugo la ni tubabu yo takabara ke noye o be ala kira de kan Allah de me Allah de bi fenya barulu madara la o kuma na yani ka fo ko anga kira Allah de anga kira Allah de ala e sharti folom fala falezina amanu bi dakira yere la folo no bore wa azzaruhu e re ka kira ka ko do bala kira ka ko atogo mana fo femina iko do bala kira yere bakun ka bunya ibolo atogo mana fo muso mina iko muso do bala o kana ke muso taw nyogona ibolo
kira yɛrɛ donna bala i bolo cogo min na kira muso olu ka don bala i bolo ka tɛmɛ diɲɛ muso tɔw kan kira denw olu ka don bala i bolo ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ tɔw denw kan kira kumakan o ka don i bolo bala ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kumakan kan kira tɔgɔ fɔra fɛn minnu na olu ka don bala i bolo ka tɛmɛ fɛn tɔw kan mawuludu yɔrɔ de filɛ nin ye sisan kira tɔgɔ fɔra fɛn min na ni sɔnna a muso bonyana i bolo ka tɛmɛ diɲɛ muso tɔw kan a denw bonyana i bolo ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ tɔw denw kan ani minnu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o y'a jɛɲɔgɔn ye dɔw k'o ma ko sahabaw n'olu bonyana i bolo ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ tɔw kan kira kumakan bonyana i bolo ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ tɔw kan a bangena dugu min na o dugu bonyana i bolo ka tɛmɛ dugu tɔw kan a fatura dugu min na o bonyana i bolo ka tɛmɛ dugu tɔw kan a nana diɲɛna don min na mɛ i k'o don ti bonya i bolo ka tɛmɛ don tɔw kan est ce que a dafara wa a nana dugu min na o dugu e sɔnna k'o ka bon ka tɛmɛ dugu tɔw kan a nana don min na mɛ k'o don ye don simple ye foyi t'o ni don tɔw cɛ o kumana e ma alakira ladege e ma s'a ma kira tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na i ka diɲɛ n'a ye a bɛɛ ka bonya i bolo ka tɛmɛ tɔw kan o kumana o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka alakira ladege nka a nana diɲɛ na don min na o ye don simple ye o man bon bolo o ni ne yɛrɛ wolodon bɛɛ ye kelen ye e ma se ladegeli ye dɛ sariti de b'a la o a fɔra fa amanu lezina amanu i ka limaniya n'a ye fɔlɔ wa azaruhu i k'a ka kow don ba la k'u bonya wa taba'u nura lezi unzila ma'ahu o kumana yele min nana a bolo i bɛ sɔrɔ ka tugu a kɔ o kumana anw bɛ kɛnɛ min na nin ye an ko Alahu Taala ka taabolo de ye maabaw olu ka fɛnw ɲɛnɛmayali ye o kumana alakira nana diɲɛ don min o ɲɛnɛmayali n'o bɛnna e tile la ko ma o kan ka ɲɛnɛma cogo min na tilew tɛ kelen ye fɔlɔ ni kunnafoni bɛ di dugu kɔnɔ o bɛ jimi dunufɔla bila dɔrɔn a bɛ damani fɔ ko ayiwa dugutigi ko ka nin fɔ a ye o y'o don tile kibaruya gansan cogo ye bi don damani bɛ fɔ ka kibaru nɔnse wa a tɛ fɔ fo n'i ye mikoro ta dɛ n'i ye ma mikoro ta e ye damani de ta mɔgɔ bɛ damani kan mɛn yan o kumana o b'a yira bi kunnafoni tɛ yɛrɛ kɛ ni damani ye bi kunnafoni bɛ yɛrɛ kɛ ni mikoro de n'e b'a fɛ dugu bɛɛ k'a mɛn don e bɛ damanifɔla bila ko ka yala Bamakɔ bɛɛ yan i bɛ taa arajo so de la ni arajo y'a fɔ o y'o don tile kunnafoni yɛrɛ kɛ cogo de ye o kumana n'i b'a fɛ ka ala kira ka ko bonya bi tile in na kira ka ko bɛ bonya cogo di maabaw ka ko bɛ bonya cogo di an bɛ basiw de siri ka meeting kɛ a tigi ka jɔyɔrɔ ye fɛn min ye a ka bonya ye fɛn min ye bi tile kɔnɔ ala kira bonya cogo yira cogo dɔ de ye o ye ne ko k'e b'a bonya cogo yira yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ nin cogo ninnu ye i tɛna yira ka jama fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ meeting ye e tɛna wajuli k'a la k'a ɲɛfɔ i tɛna taa arajo la k'a ɲɛfɔ i b'a sɔrɔ i b'a la k'a bonya cogo yira sa nka e bɛ retard la a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min b'a fɛ ka kibaruya ka mɛn a ye damani ta bi ka damani fɔ o ka kibaruya kɔni hali n'i ye san mugan k'a la a tɛ taa ɲɛ o mɛ ne ye mikoro siri alakira nana diɲɛ na bi don k'a fɔ mɔgɔw ye o de y'a ko bonya cogo ye wa o t'a bonya cogo ye o kumana anw ka bi tile in na yani mɔgɔ dɔ kan'a fɔ ko Abubakari ninnu m'a kɛ Umaru ninnu m'a kɛ olu de tun bɛ kira fɛ Bakari y'a fɔ yɔrɔ jumɛn na ko a ma kira bonya yira kira ni Bakari taara Madina don min na mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ na Bakari ye commerçant ye a ye cogo bɛ cogo min na mɔgɔw tun bɛ ɲaga Bakari yɛrɛ de la u hakili la ko Bakari de ye kira ye o ni min nana dɔrɔn u bɛ ɲɛ wolo Bakari ɲɛna ani taama makankaw don Bakari ko ne ye ne faamu a bɛ ninnu kɔnɔ ko ne de ye kira ye nka u bɛ n'a dɔn sisan Bakari ka sɔrɔ ka mun kɛ ka fifalan ta ka ala kira fifa a kana dileki k'o kɛ ka ala kira ɲɛda jɔsi o kumana mɔgɔw ka sɔrɔ k'a dɔn anw hakili la ko an nani bɛ nin bonya de kama o de b'a la ka nin bonya o b'a la k'o fifa o b'a la k'o ɲɛda jɔsi riwaya dɔ b'a fɔ ko Bakari tun bɛ ka ala kira sen digi o don na mɔgɔw ko o kumana nin de ye fifa ta ye ja nin de kan ka fifa nin de kan ka bonya Bakari ye ala kira bonya yira ka sɔrɔ a m'a fɔ mɔgɔw ye a y'a yira n'a ka kɛwale o kumana ko ala kira Bakari ma mawuludu kɛ jɔn y'a fɔ ye k'a ma mawuludu kɛ tari anw bɛ ka nin min kɛ nin ye a m'o de kɛ wa e bolo kɔni k'a m'o de kɛ n'i e bolo o m'o kɛ e bɛ se k'o sɛbɛnlen yira an na ko kira ka sahabaw ma fara ɲɔgɔn kan ka mawuludu kɛ wa Bakari se kumakan na e tɛna se k'a yira nka i bɛna Bagawo yɛrɛ ɲɛ ko Bagawo e fana bɛ se k'a sɛbɛnlen yira ne b'a fɔ ne b'a sɛbɛnlen yira ala kira ka sahabaw farala ɲɔgɔn kan kisi ni nɛɛma b'a ye
ka ala kira ka ala fo ka ala barka da ala kira sɔrɔli la ko in kɛra siɲɛ fila kelen kɛra ka kira balolen to kelen kɛra Muawiya tile la nka don min na n'u farala ɲɔgɔn kan ka ala fo ka ala barka da kira sɔrɔli la o don ala ye nisɔndiya min yira kabi kira ka san 23 baara kɔnɔ ala ma deli k'o nisɔndiya yira sahabaw ye sɛgɛ sugu bɛɛ kɛ ala kira kanu na mais don min na u ye jama fara ɲɔgɔn kan an ka ala fo ka ala barka da kira Muhamadu sɔrɔli la o don ala ye nisɔndiya min yira o la a ma deli k'o ɲɔgɔnna kɛ san 23 kɔnɔ dɔw y'u ka nafolo bɛɛ di ala kira ma a kunna nafolo bɛɛ dɔw y'o kɛ siɲɛ kelen dɔw y'u ka nafolo tilan kɔpasa siɲɛ fila k'a di ala kira ma dɔw sɔnna u wolodenw fagara ala kira nɔfɛ den bɛɛ a den bɛɛ den wɛrɛ si t'a fɛ denkɛ fila walima saba kɔ u taara kɛlɛkɛyɔrɔ la a fila bɛɛ sara walima a saba bɛɛ sara nka ko kira ɲuman bɔra o ko hɔn ko kira ɲuman bɔra ko alhamdulilayi ni kira kɔni kisira ka ban hali ni ne ka du bɛɛ cira alhamdulilayi nin bɛɛ ala ma kuma min y'a ka nafolo bɛɛ di ala kira ma ala ma foyi fɔ min y'a ka nafolo tilanko fila kɛ k'a di ala ma ala kira ma ala ma foyi fɔ min du cira a den bɛɛ sara k'a ban a ko a jɛnna n'a ye ala kira nɔfɛ a ma foyi fɔ mais don min na u ye ɲɔgɔn wele misiri kɔnɔ ka taa mawuludu kɛ o don na ala kuma na dɛ sahabaw ye ɲɔgɔn wele misiri kɔnɔ a y'a to an ka ala fo bi ka ala barikada an ka laban ka dugawu k'an yɛrɛ ye dɛ mun na diɲɛ jamakulu ka ca ala ye sɔnna ka anw de sɔn silamɛya la diɲɛ kiraw ka ca ala sɔnna ka kira Muhamadu de di anw ma o kumana ni ala taala sɔnna ka diɲɛ diinɛw bɛɛ cɛ la ka silamɛya di anw ma anw de kɛra silamɛw ye an tɔw bɛɛ dufasogo dun na anw de kɛra silamɛw ye an tɔɲɔgɔnw bɛ yirikuru bato la anw kan ka ala fo la a filanan diɲɛ kiraw cɛ la adama tile tɛmɛna ala ma an kɛ o mando ye musa tile tɛmɛna ala ma an kɛ o mando ye ibrahima tile tɛmɛna ala ma an kɛ o mando ye kiraba Muhamadu ala y'anw kɛ o mando ye an kan ka ala fo k'ala barikada ni fila la donc sahabaw ye ɲɔgɔn wele misiri kɔnɔ y'a dɔn ala kira yɛrɛ tun b'a ka mawuludu kɛ a tɛ mɔgɔ wele sahabaw yɛrɛ y'a kɛ nin don in na u ma kira yɛrɛ wele n ko sahabaw ma kira wele u ye ɲɔgɔn wele misiri kɔnɔ mais olu b'u ka baara la tuma min na u bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn ala y'u kɛ silamɛ ye a filanan ka kiraba Muhamadu d'u ma ala fo kun y'o ye a sabanan n'u ye nin baara kɛ u ti wuli dɛ u bɛ dugawu kɛ u yɛrɛ ye u ti wuli dɛ u bɛ dugawu kɛ u yɛrɛ ye ka ala fo silamɛya kan k'a fo kira sɔrɔli la ka laban ka dugawu k'an yɛrɛ ye maa dɔ bɛ yen o bɛ kunnaja sɔrɔ nka a ti laban a bolo dɛ n'a ma ɲɛ ko an ye nin kunnaja sɔrɔ ka ban ala ka se ka labanko ɲuman d'a ma k'an ka haminakow nɔgɔya o kumana u bɛ baara kuncɛ n'o de ye ala kira sigilen bɛ so kɔnɔ kisi ni nɛɛma b'a ye a bɛna mun ye Jibirila jiginna ka na jɔ Jibirila jiginna tuma min na a ko ya Rasulalayi ala taala ko k'a ka foli f'i ye ka laban k'a fɔ i ye ko bi ale ala b'a la ka waso kabakolo mɛlɛkɛ bɛɛ lajɛlen na kabakolo mɛlɛkɛw kabi ala y'u da dɔw bɛɛ yen u ma deli k'u kɔ biri u jɔlen bɛ seli la a bɛ san 1,000,000 bɔ u jɔlen bɛ u kɔ ma biri dɔw wɛrɛw bɛ u kɔ birilen don a bɛ san 1,000,000 bɔ u kɔ ma kɔrɔta dɔw wɛrɛw bɛ u ten dalen don u bɛ san 1,000,000 bɔ u ten ma kɔrɔta nka ala ko aw bɛɛ ne ɲagalen don minnu na minnu filɛ misiri kɔnɔ minnu filɛ nin ye misiri kɔnɔ bari ninnu ye mɔgɔninfinw de ye mɔgɔninfinya tan cogo la mɔgɔ bi ala fo k'a barikada n'a ye muso di i ma i bɛ ala fo k'a barikada n'a ye den di ma mɔgɔninfinya kɔnɔ i bɛ ala fo k'a barikada n'a ye nafolo di ma mais mɔgɔninfin min b'a fɔ ne bɛ ala fo k'a barikada bara ye kira Muhamadu di ne ma ne ala ɲagara o de la o kumana ta o fɔra tuma min na mɛlɛkɛw ye Jibirila ko a ko setigi ala i tɛ diɲɛ mankan ta ni ɲɛfɔ kira Muhamadu ye wa k'a fɔ ala ɲagara ale mandenw de la ka tɛmɛ kabakolo mɛlɛkɛ bɛɛ kan i tɛ diɲɛ mankan ta kira nisɔndiya wa ala taala ko Jibirila ta i ka taa n kanubaga nisɔndiya o kuma Jibirila jiginna o yɔrɔ de la ka na kira sɔrɔ a ka so kɔnɔ a ko ya Rasulalayi a ko koba dɔ de bɛ kabakolo kɔnɔ bi ala taala b'a la ka waso mɛlɛkɛw la ko ale yɛrɛ ɲagara fɛn min na o ye e ka misiri kɔnɔ mɔgɔ ninnu ye
u ye ɲɔgɔn dalajɛ misiri kɔnɔ u b'a la k'Ala fo k'Ala barikada ka dugawu kɛ u yɛrɛ ye nka olu ka Ala barikada kun tɛ k'u ye muso sɔrɔ u ka Ala barikada kun tɛ k'u ye masaya sɔrɔ u ka Ala barikada kun tɛ k'u ye nafolo sɔrɔ ko u b'a la k'Ala fo k'Ala barikada Ala ye Ekira Muhamadu d'u ma ka silamɛya d'u ma o tuma na Ala ɲagar'o de la ka tɛmɛ mɛlɛkɛw ka san 1,000,000 Alabato kan a y'o de fɔ a bɛ ka waso mɛlɛkɛw bɛɛ la ne ye diɲɛ ɲini ko n bɛna fɔ e Muhamadu ye ni Ala bɛ diɲɛ Ala ko n kana f'u ye o tuma na bi kɔni mɛlɛkɛ minnu bɛ san 1,000,000 Alabato na olu tɛ sanfɛ e ka misiri kɔnɔmɔgɔ ninnu de bɛ sanfɛ o kɛlen kira ko o mɔgɔw bɛ ne ka misiri kɔnɔ a k'u bɛ yen u bɛ yen o yɔrɔnin bɛɛ Alakira wulila ka se misiri la a taara sɔrɔ jama faralen bɛ ɲɔgɔn kan tiɲɛ na a y'u ɲininka a ko mun ye aw fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ yan u k'an dalajɛla misiri kɔnɔ k'o damadɔ a fɔlɔ an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka laban ka dugawu k'an yɛrɛ ye an bɛ Ala fo k'Ala barikada a sɔnna k'an kɛ silamɛ ye silamɛw fɛnɛ ka ca Musa mandenw ye silamɛ ye Isa mandenw ye silamɛ ye Dawuda mandenw ye silamɛ ye nka silamɛw cɛla Ala ye Ekira Muhamadu di anw ma anw bɛ Ala fo k'Ala barikada o kama n'an tilar'o la an bɛ dugawu k'an yɛrɛ ye Ala ka se ka diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ d'an ma Kira Muhamadu y'u jaabi mun na a ko an ni Ala cɛ a sigikun ye nin de ye o ko wallahi an ni Ala cɛ sigikun wɛrɛ t'an na nin kɔ Kira Muhamadu ko n y'aw bila aw ka kale nka ma siga aw la a kɛra i n'a fɔ n jɔnna aw ka kɛta la dɛ n jɔnna aw ka kɛta de la barisigi Alahu Taala ko kabɛ diɲɛ da la mɛlɛkɛ minnu bɛ Alabato na ale ma ɲaga olu la ale ɲagara aw de la o de kama n'aw y'a fɔ k'aw sigikun tɛ ka dɔwɛrɛ ye ka Ala fo k'Ala barikada ka dugawu k'aw yɛrɛ n y'aw bila aw ka kale wa aw k'a dɔn bi Ala bɛ ka waso aw de la ka tɛmɛ diɲɛ mɛlɛkɛ bɛɛ sanfɛ nin kɛra don min na sahabaw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ko don min na ka Alakira ka mawuludu kɛ Alakira yɛrɛ banginen ɲɛnɛ nin kɛra ka Alakira banginen to Jibrila nana ci fɔ kira ye kira yɛrɛ bɔra ka t'u la nisɔndiya karamɔgɔ Daramantolo ne b'a dɔn e bɛna fɔ ko nin bɛ kitabu jumɛn kɔnɔ a bɛ kitabu min kɔnɔ kitabu dɔ ifu tɛ dɛ hadisa kɛnɛma bɛ kitabu min kɔnɔ a b'o de kɔnɔ nin bɛ Nasayi de kɔnɔ n'i bɛ Nasayi kɔnɔna lajɛ i b'a sɔrɔ Nasayi bonda min na Babul Kudati kiiritigɛlaw ka bonda n'i donna kiiritigɛlaw ka bonda la a bonda fasulu tɔgɔ ye ko kaifa yastahaliful hakimu ko n'i kɛra kiiritigɛla ye ni mɔgɔw nan'i fɛ n'i ma da u ka ko la i b'u bila ka kalen cogo di o kumana n'i donna o bonda la dɔrɔn hadisa numéro 1 a b'o yɔrɔ de la Nasayi kɔnɔ kiiritigɛlaw ka bonda n'i donna o fɛnɛ kɔnɔ fasulu min bɛ yen kiiritigɛla bɛ mɔgɔ bila ka kale o kalenin bonda hadisa fɔlɔ i bɛ taa nin sɔrɔ yen nɔ o kumana sahabaw ye mawuludu kɛ wa u m'a kɛ i bɛ se k'a fɔ k'ayi k'u m'a kɛ k'u tun bɛ ka Ala fo k'Ala barikada de ka dugawu k'u yɛrɛ ye u ma mawuludu kɛ nka u ye Ala fo k'Ala barikada ka dugawu k'u yɛrɛ ye anw fɛnɛ bɛ mun na de anw fɛnɛ bɛ Ala fo k'Ala barikada olu ye Ala fo k'Ala barikada kira sɔrɔli la anw yɛrɛ ye Ala fo k'Ala barikada kira sɔrɔli la olu tilala u ye dugawu k'u yɛrɛ ye anw tilala anw ye dugawu k'an yɛrɛ ye u ko anw ta ma ko mawuludu sahabaw ta ye tɔgɔ ye jumɛn ye olu ta ye Ala barikada ye anw ta ye Ala fitiriwaleya ye wa n'olu ye Ala waleɲuman dɔn o kuma anw ta ye jumɛn ye o kumana tɔgɔ de changera ni mɔgɔ min bɛ yen sa n'ale tɛ dɔ wɛrɛ dɔn dilegiw kɔ ko dilegi jɛman dilegi finman mais min bɛ dilegi kɔrɔ n'e t'o dɔn o kumana o b'a yira k'a fɔ i hakili ka dɔgɔ misali ma sisan ni dilegi min bɛ Bagayogo la o ye dilegi binkɛnɛma ye sini ni ne nana ni dilegi jɛman ye ayi ko nin tɛ dilegi jɛman ye ko nin tɛ Bagayogo ye koyi ko dilegi jɛman bɛ Bagayogo dilegi binkɛnɛma de bɛ Bagayogo la o kumana n'e t'a dɔn dɔ wɛrɛ la fɔ dilegi o b'a yira i hakili bɛ kɔfɛ dɛ o kumana n'e t'a dɔn dɔ wɛrɛ la e tɛ kɛwale dɔ fɔ tɔgɔ ko mawuludu bi mɔgɔw ko k'u bɛ ka mawuludu de kɛ o kumana sahabaw y'u ta kɛ olu m'u ta tɔgɔ da ko mawuludu o kumana a b'a yira ko e hakili bɛ kɔfɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma o kumana n badenw ka mɔgɔ ɲuman wale ɲuman dɔn Ala ka kɛra taabolo don n y'o fɔ a ye hiji kɔnɔ Ala kɛra ka taabolo don fɛn dɔ bɛ yen n bɛn'o di aw ma a ka hakili to a la a suna in b'a la ka tunu bi a man ka tunu Seydina Umar ibn al-Khattab Ala y'a kɛ a tile la ale ye kalan organiser ka karamɔgɔw sigi dugu kɔnɔ denmisɛn kalannaw
mais kira tile la mɔgɔ kun tɛ yen bolo bɛ sin min ma ko nin ye karamɔgɔ ye kira tile la o tɛ yen bɛɛ ye karamɔgɔ bɛɛ ye kalanden mais Umaru tile la minnu bɛ ɲɛfɛ kalan na Umaru ye a organiser ka denmisɛnw d'u ma aw ka sigi aw ka to ka jamana denmisɛnw kalan an b'aw ka balo bɔ kɛsu kɔnɔ ka di aw ma Umaru y'o hakili ta o kumana karamɔgɔya daminɛna Umaru tile la a kun tɛ kira tile la a tɛ Bukari tile la k'a fɔ nin ma ko karamɔgɔ mɔgɔninfin ka yira ko nin ye karamɔgɔ ye Umaru de y'a organiser o kumana karamɔgɔ aw tɛ taa sɛnɛkɛ dɛ jamana bɛ jɔ n'aw balo ye a balo bɛ bɔ Baitul Mali la Ala y'a kɛ ka Umaru t'o la karamɔgɔw ye dama dɔ bɔ mais don dɔ la Umaru ka Sami taga sen fɛ kalandenw kun bɛ kalan kɛ kalan cogo min na 24 heures kɔnɔ o bɛ kalan kɛ ko fila kɛ don o don ni fajiri jiginna o bɛ kalan kɛ ka se walaha ma ni seli fana selila o bɛ kalan kɛ ka se lansara ma don o don kalan heure ye nin fila ye mais don bila kun t'a la don bila t'a la don o don o bɛ kalan Ala y'a kɛ Umaru nana taa Sami taga min na n'o ye a ka kalo kelen taama ye Umaru ɲɛnɛfin donna mɔgɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanden ninnu yɛrɛ Umaru kalandenw ka ko kun ka bon Umaru bolo kosɛbɛ denmisɛnnin minnu bɛ kalan na Umaru kun intéresselen don la fo ka dan tɛmɛ o kumana o kɛra sababu ye ka Umaru kanu bonya karamɔgɔw ni kalandenw dusukun na tuma min na n'a fɔra ko Umaru bɛna ka bɔ a ka Sami taga yɔrɔ la kabini Umaru ni dugu tɔ tora tile fila ye karamɔgɔw de ye kalan bila araba wula u ye araba sɔgɔma darisu kɛ dɔrɔn u sinna tɛ k'u ka walakuru ka sira minɛ k'u bɛ taa Umaru kunbɛn karamɔgɔw bɛna dugu la an bɛ taa kunbɛn dɔ bɛna fɔ k'o fana ye bidaya ye a n'a sɔrɔ bidaya don o tɛ bidaya ye sa Umaru tile la o kɛra Umaru ye kabini Umaru ni dugu tɔ tora tile kelen taama ye karamɔgɔw n'u ka kalandenw de bɔra araba wula ka o araba wula kɛ ka taama ka su ko o ma se Umaru yɔrɔ yɛrɛ ma bari Umaru tɔ kun ka jan tile kelen taama alamisa sɔgɔma ka sɔrɔ ka taama o ni Umaru ka sɔrɔ ka bɛn o ka alamisa wula tɔ kɛ ka taama o ma se Madinɛ juma sɔgɔma o ka sɔrɔ ka don Madinɛ tuma min na n'u donna Madinɛ sɔgɔma a y'a sɔrɔ la karamɔgɔ dɔw ma taa bari olu ye kalan fisaya ka tɛmɛ Umaru kunbɛnni kan u ma dan o ma u labanna ka ninnu ka hakilila in lagosi ko karamɔgɔkɛ min taara Umaru kunbɛn k'a ye kalandenw tɔɲɔ a ye kalandenw ka heure 4 a y'o de perdi araba wula o kalan ma kɛ a ye heure 1 perdi alamisa sɔgɔma kalan ma kɛ a ye heure 1 perdi alamisa wula kalan ma kɛ o ye heure 3 perdilen juma sɔgɔma kalan ma kɛ heure 4 k'a y'o perdi o tumana u y'o kuma min fɔ Seydina Umaru donna dugu kɔnɔ dɔrɔn a tulo ka bon a y'a mɛn masakɛ tulo ka bon alimami tulo ka bon nka n'i tulo bonyana i bɛ laban i bɛ tigɛ mɔgɔw la nka i n'u ka jɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma minnu bɛ fɔ i kɔfɛ n'i kɛra faama ye kana tigi bɛɛ minɛ a ka kɛta ma kana bɛɛ minɛ ka kɛta ma dɛ n'o kɛra i tɛ kɛ faama ɲuman ye n'i kɛra karamɔgɔba yɛrɛ ye caman b'i nɔfɛ o bɛɛ t'i nɔfɛ i ka karamɔgɔya bonya kama dɛ o caman ye ta ɲininaw ye nka a dɔn k'u tɛ e kanu nɔfɛ i ka tigɛ u la nka i ka jɛ kɛ u nɔfɛ i mana bɔ a kalama ko mɔgɔ min b'i kɔrɔfɔ k'o gɛn ka bɔ i kɔ o tɛ karamɔgɔ ɲuman ye o mana Seydina Umaru bɔra nin kuma in kalama min kɛ a m'a fɔbagaw ɲininka o a y'a to fɔ juma yɛlɛnna juma yɛlɛnnen a sɔrɔla k'a fɔ kutuba kɔnɔ a ko mɔgɔw ka kibaruya ye jumɛn ye mɔgɔ minnu bɛ yen o b'a la ka o balimakɛ lagosi k'a ye kalandenw tɔɲɔ Alakira yɛrɛ tun bɛ kuma ten n'a y'aw ye kɛwale jugu la kisi ni nɛɛma b'a ye a t'a fɔ a ye nin kɛ a jo t'a la dɛ a b'a fɔ ko mɔgɔw ka kibaruya ye jumɛn ye mɔgɔ minnu bɛ nin suguya kɛ sa aw man ka nin suguya kɛ a kan ka kɛ tan o kumana ko kɛbaga a t'a ta a tɔgɔ ma jama cɛla k'a lebu a b'a dɔn k'a fɔ a ka b'a ma o kumana Seydina Umaru ko mɔgɔw ka kibaruya ye jumɛn ye minnu b'a la ka karamɔgɔw lagosi k'a taara masakɛ nɔfɛ yaala la k'a taara faama nɔfɛ yaala la jɔn ye faama ye ne Umaru kɔni tɛ ne tɛ faama ye o a kana lagosi k'a taara faama nɔfɛ yaala la a ma taa faama nɔfɛ yaala la a taara Ala de bonya ka kira bonya ka kira nɔnabila bonya ne tɛ faama ye dɛ ne ye kira nɔnabila de ye wa a ye baara min kɛ a diyara Ala ye a ye baara min kɛ a diyara kira ye a ye baara min kɛ a diyara kira ka kalifa ye wa nin baara in ne Umaru b'a waleɲuman dɔn dɛ n bɛ dugawu kɛ
ay nani min blani no ya araba wula alamisa sogoma alamisa wula juma sogoma ne be dugaw ke nin ka blani ka ke kala ne ngala fiya boy wa mogo mana abla ablali o kana foi kien ema mi mana fo ko ntabla ki ba kala akala ni fene ngana fenya ema mari afota riwa na tugo rabay ko minu mana abla ala ka u gardige foni ni minu ya kala ala ko gardige kuru ese na umar bi mo danga uba ube ka kala ngebu danga ko ala ko gardige kuru wa ay kalfa ni daga yana doge ko kalfa ko mu chenye bara mi kay bara nyuma ne ke anno kana natunu o ala kira ka kalifan nato ki ga kalanda bla kama ka boga ta okume o no manga tunu o bana sey na umar odi halibi anga duguma kalanso nyene mauna o te araba wula kala o te alamisa sogo makala o te alamisa wula kala o te juma kala o te bamana yae adombaliya dudu o bana mbadiu eri bana mi min foye anga mauludu ka anga mabaw no nyene maya silamia kono nana ni mabaw no nyene maya li borala o kuma na bilebile borala de umaru tani ka wala nyumangela no nyene maya wa ala kirama wala nyuma no nyene maya wa amita hiji la munde do mo nyuma no nyene maya tewa o kuma na ala ka hakili nyumandama o kuma na anga jija karamo ba munum be nya fo ngo mo kelenti ke sambe iti be da jelenda kola nga mi se ka nyeta nyon fede o gbena Senegal ka o flega mingeni anga nji ya Malian ambe ko fe ni yoro ina foka danteme karamo ga chambolo nga karamo ambe ambu se ngoro bacha koju ambu febulu koju o manka o hakili do ga tamajen ala kan jama o gbena mi do ke balma ke min be na yeni hakili nyumanta akira sigida minuna ambe karamo tigiyo an yɛrɛ bɛ se ka hakili ɲuman sɔrɔ k'an yɛrɛ ka karamɔgɔw bɔ kɛnɛ ma cogo min na u ka wale ɲumanw ka se k'o fɔ kɛnɛ ma mɔgɔw ma min faamu ka kɛwale la ka se k'o yira n'o kɛra anw bɛ nafa sɔrɔ ale ka mawuludu la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ an ye sigili minnu kɛ kɛnɛ kan ala ka kɛ baraji ye ala ka da nimisa sigili la sahabaw kumana u ka kira mawuludu kɛ u bɛ laban ka dugawu kɛ u yɛrɛ ye u jigi b'a kan ko a b'o surunya ala la de bari n'a fɔra ko tawasulu ni kungo gɛlɛn b'i bolo i bɛ ko dɔ de kɛ min ka di ala ye i bɛ arakan fila seli o ka di ala ye ka sɔrɔ k'i ka hami yira ala la i bɛ tile saba sun o ka di ala ye ka sɔrɔ k'i ka hami yira Alahu Taala la walima i bɛ kɔlɔsi yɛrɛ ta k'a sagifulayi 100 kɛ ka sɔli 100 kɛ o ka di ala ye i bɛ sɔrɔ k'i ka hami yira ala la ka sigi ka ala fo ka ala barikada kira sɔrɔli la o ka di ala ye an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ k'an hami yira ala o kumana yarabi hamina ko bi mina ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ya rabbi hamina ko bi mina ala ka nɔgɔya an ka Mali ala ka Mali ɲɛsuma ala ka bɛn don ani ɲɔgɔn cɛ ka keleya don ani ɲɔgɔn cɛ ka wafago don ani ɲɔgɔn cɛ a k'o kɛ kira kanu kosɔn sallallahu alaihi rasul kumabaw ka ca ne bɛ bɔ kuma na ka kuma di tɔw ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moi, je suis Pape Sangaré, sénégalo-malien. Cette cérémonie, je l'organise chaque année. C'est un jour de bienfait. Bon, ça coïncide avec la naissance de mon Karamoko, Serigne Fallilou Mbacké. Donc c'est une cérémonie de bienfait, de bienfaisance, comme on cherche la bénédiction. Donc on le fait à l'accoutumée et je vois qu'il y a des avancements. Je profite des autres occasions pour améliorer encore la situation. Donc avec mes amis sénégalais qui sont là. Je suis à ma 7e édition. Auparavant, je commençais avec une petite marmite. Et après, j'ai commencé avec un mouton. Et après, on évolue jusqu'à une vache, une grosse vache. Aujourd'hui, on est à 5 marmites. Ouais. La bénédiction. Je dis Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin. C'est ce que Dieu nous a donné, Serigne Touba, Cheikh Salim Mbacké. Di wax ci olof. ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax ci xéewal gi ñu defal di sant Serigne Touba bu baax a baax ci xéewal gi ñu defal ci boole bu ñu boole ci bu nekk nii dañuy góorgóorlu rek dañuy jéem mais mënuñu dañuy jéem liggéeyal suñu bopp ci jaamu yàlla di jëf wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Fallou jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Fallou. Parce que ce jour-là c'est un jour de bienfait et tout ce que la personne doit faire va gagner. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Vous savez, cette journée-là, c'est une journée de commémoration pour notre guide religieux
Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké ibn Cheikh Mouhamadoul Khadim, fondateur du mouridisme. Bon, c'est quelque chose qui est dans notre sang, mais je pense que c'est la victoire pour tout le oumma islamique. C'est pas pour le Sénégal tout seul, mais c'est pour tout le monde. Nous, on est ici au Mali, entre frères talibés, on est en train de commémorer ce journée-là. On ne sait pas exactement ça va s'arrêter où jusqu'à notre mort, wallahi l'azim. On ne sait pas d'où ça a commencé. On ne sait pas. Parce que c'est héréditaire. C'est héréditaire. Parce que son père fut un grand, comment dirais-je, talibé mouride. Donc, actuellement, nous essayons, mais on ne peut pas, nous essayons quoi. Mais par le, comment dirais-je, par la bénédiction de Dieu, Inch'Allah, bi barakati Cheikh Mouhamadoul Fadilou, tout, par exemple, nous allons réussir quoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne taxo dam fay rew ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare kenn ku nekk ci turam ak santam te di leen balu àq bu baax ci bés bu màgg bu tedd bi ñu nekk muy bésu àjjuma tasanteeg bésu Cheikh Mouhamadoul Fadal doon bisu Kazu Rajab nekk ci weeru Kazu Rajab noonu bis bu rëy ci lislaam nga xam ne kenn ku nekk xam na ne bés bii ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam riñaanoon dem ci kii bi ci la suñ waaju baax ji nga xam ne moom la ñuy màggal tey muy Cheikh Mouhamadoul Fadal tamit wàcc tey yàlla dogal ñu nekk fii ci Mali nekk fekk suñu mbokki bambara wax dëgg yàlla ñu bokk lislaam ji ndax lislaam benn pàcc la ñun ñoo bokk lépp yàlla dogal bis bi nag doon bis bu màgg ci lislaam ndax Cheikh Mouhamadoul Fadal mi ñu koy màggal ci fi mu toll ci suñu borom noonu la ko suñu borom di fayee suñu borom dogal nag ñu koy màggal ci àdduna bi yëpp lañ koy màggal ñu ngi koy màggal Espagne France Paris fépp ñu ngi ko fay màggal ci États-Unis Sénégal nag fa la mbir mi sosee fa la sampoo yàlla dogal am ci kenn ci ñoom koo xam ne nii kenn ku nekk xam ne ne mbokk taalibe la soppee Cheikh Mouhamadoul Fadal la muy Serigne Pape mii nga xam ne moom moo fi nekk Serigne Pape Sangara di ko màggal fii ànd koog mbokk yi waa réew mi yëpp mu doon loo xam ne da koy def te yàlla rek tax defu ko ngir kenn da koy def te yàlla rek tax doon loo xam ne nii tey dafa bëgg woon nit ñi Sëñ Touba bëgg ko woon mbokk l'islam bëgg ko woon mbokk diine yëpp bëgg ko woon waa réew mi yëpp ànd koog ñi nga xam ne ñoom la ko àndal mi waa kër Sëñ Touba ànd koog jullit ñëpp bàyyiwuñ kenn wax dëgg yàlla kon dañ ciy sant bu baax suñu borom dogal yéen ñii tamit nga xam ne yéenay waa réew mi ñëw andi seen télé bi ci ndigalul sëñ Aydara wax dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla ndax moom l'islam rek moo ko ñor lu baax rek moo ko ñor di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral cëram ak moo dem équipe bi nga xam ne ñoom la ànd liggéeyal bu baax a baax ci liggéey bu màgg bi ci l'islam kon ñi ngi ñaan sëñ Touba fekkelo ñu ko yeneen jamono ci anam bu rafet sëñ Pape Sangara mi nga xam ne moo koy def ñu ñaanal ko yàlla yokk ay xéewalam yokk aw fanam bu baax a baax ba xam ne yéene ji nga xam ne moom la ci am sama borom mottali ko ci barke xasaay di barke maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu an bɛ balima bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ de ye Cheikh ye n jamu ye Samɛ ka bɔ Amdalayi misiri la n'a bɛ fɔ ma résidence Cheikhul Khadim n'an ka zawudiya bɛlen don daayira bi Madlabul Fawzeyni an ka karamɔgɔ belebeleba dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Serigne Fallou Mbacké o de bangena ka bɛn nin kalo in ma Serigne Fallou bangena nin kalo in tile 27 de ma n'o ye arajaba kalo ye donc san o san a fête bɛ kɛ anniversaire bɛ kɛ à chaque fois ni arajaba nana a b'an hakili jigin Serigne Fallou ka bangen na a b'an hakili jigin kira ka sanayɛlɛn fana na parce que an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na silamɛw bɛɛ ye kelen mɔgɔ bɛ yen ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bɛɛ ye kelen u y'o de fɔ ko innamal mu'minuna ukhwa mu'minu bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye fa kelen ba kelen maliyɛnya t'o la sénégalais t'o la kira ye kelen de kira bɛ bɛɛ de kama kira nana ala de ye kira ci muminu bɛɛ lajɛlen ma silamɛw bɛɛ lajɛlen kira nana olu de sababuya la donc okumu de kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ni cɛ bɛɛ ni baraji i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɔra a ka so cogo min na mɔgɔ bɛ cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba k'e de i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka se kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ hakɛto ɲini fana kɛ jama fɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ la an ma na joona an ma se ka na joona ka a dalila kɛ jumɛn ye an bɛ yɔrɔ min na n'o ye Amdalayi an yɛrɛ bɛ programmation de la yen de délégation b'an bolo fɛn bɛɛ b'a bolo an yɛrɛ y'o ko de bila san ka na san donc aw bɛɛ lajɛlen k'aw hakili to la tiɲɛ yɛrɛ la aw ka hakili jigin fana cɛ o cɛ bɛ aw bɛ muso bɛ ni haminako bɛ mɔgɔ min na bɛɛ lajɛlen k'an ŋaniya siri parce que Serigne Fallou ye mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ bɛ yen n'i ŋaniya yira a la a b'a ɲɛnabɔ ŋaniya o ŋaniya bɛ yen n'o de ni ala ta kɔni bɛ bɛn bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la Serigne Fallou bɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ a bɛ fɔ ale de ma ko kun fayakun a mana fɔ a b'a kɛ o ye Serigne Touba denw na mɔgɔ si tɛ yen min b'a fɔ i n'a fɔ Serigne Fallou Serigne Touba den filanan de don mais mɔgɔ min don daraja ni hakika min b'a bolo Serigne Touba ko la ni silamɛya ko la a b'a kelen de bolo donc bɛɛ lajɛlen k'i ŋaniya siri denmisɛnnin minnu bɛ yan n'o ta ye kalanko ye
cɛw minnu bɛ yan n'o ta ye baarako ye muso minnu bɛ yan n'olu ta ye furuko ye mɔgɔ si kana ɲinɛ i ŋaniya kɔ parce que mɔgɔ mɔgɔ mana ŋaniya o ŋaniya siri nin kɛnɛ kan a bɛ ɲɛnabɔ walahi n bɛ n kali ala la a bɛɛ lajɛlen ala b'a bɛɛ lajɛlen minɛ parce que Serigne Fallou b'a duwawu ta k'a ɲɛsin ala de ma ani ala kira ma parce que a b'o baaraw de kɛ ale y'o de fɔ k'ale Serigne Touba ani Serigne Fallou ka ala ka barakɛla de ani ala kira ale de ye Serigne Touba den fana ye min ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ka kɛ Serigne Touba den ko tɛ ko jɛlen ye dɛ bɛɛ bɛ se ka k'a den ko mɛ k'ale b'a ka denya feere a ma de ka tila k'a kɛ ka a ka kalandenya de san donc o de y'a to Serigne Fallou a filɛ an t'a jate ko Serigne Touba yɛrɛ den ale ye Serigne Touba ka kalanden de a y'a faamuya donc ale filɛ cogo min na ale de sigilen b'o position na donc ka ko kɛ ka Touba ko sabati ka mɔgɔw wele ka taa magal la Touba ka misiri ko sigi sen kan fo ka taa bila yɔrɔ min na tan bon Touba ko ye fɛn dɔ fana ye n b'o ɲɛfɔ dɔɔni parce que a tunu bɛ maliyɛn caman na pour que a ka se k'a faamu quoi mɔgɔ bɛ yen ni min ka kɔrɔ o de bɛ sigi i n'a fɔ fɛn na parce que n terikɛ dɔ de la ka ɲininka ko gouvernement fila de bɛ Sénégal ko Sénégal gouvernement bɛ en même temps karamɔgɔ ka gouvernement bɛ n ko non nka n bɛɛ lajɛlen tugulen bɛ mɔgɔ minnu kɔ parce que mɔgɔ bɛ n'i tɛ ala sɔrɔ direct la i tɛ ala kira sɔrɔ direct la ala ka mɔgɔbaw minnu bɛ yen i b'i gulo olu de la ala kira n'a ka mɔgɔbaw bɛ i n'a fɔ cogo min na i n'a fɔ kɔnɔ tɛ se ka taa ka kama fila to kɔnɔ ye o ye ala kira ye donc a kama kelen o y'a ka sabaw ye a kama filanan o y'a ka mɔgɔ ɲumanw ye donc n'an ka maniya kosɔn parce que mɔgɔ si dafalen tɛ an bɛɛ filɛ mɔgɔninfin yɛrɛ ma dafa donc o sababu de la an tugulen bɛ Serigne Touba kɔ Serigne Touba banna se ala kira ma fo ka taa se ala ma donc o de kɔni kun do k'a ɲɛfɔ jama bɛ na ye Londi sega tiemi tinya wili la fala ka chideme tinya wili la londi sega tinya wili la fala ka chideme tinya wili la londi sega tiemi tinya wili la fala ka chideme tinya wili la namara shikolo mawe tinya wili la fala ka chideme tinya wili la saraka jubu bomuri tinya wili la